An balimaw aw ni ɲantuma Mali kunnafoni wulila ka se bi Kulikoro bɛn kelenya ani ɲɔgɔn faamuya bolo ma groupe Walaha ka festival min bɛ wele Festival Ciné Ado ani Festival du Désert farala ɲɔgɔn kan ka festival belebeleba dɔ labɛn n'o bɛ wele ko Festival Agna an bɛ o de kɛnɛ kɔnɔ. O kɛnɛ ɲɛmaaya taara ka di ministre de la culture ma Madame Jaya Ramatoulaye Diallo ka denfaya ta k'a di ministre de la cohésion sociale, de la paix et de la réconciliation nationale n'o ye Monsieur Lachine Bouare ye. Ale ma se ka kɛnɛ in sɔrɔ a ka nɔrɔlabila yera kɛnɛ in kɔnɔ. Madame Jaya Ramatoulaye n'o ye ministre de la culture ye a y'a yira k'a fɔ a ka kɔrɔfɔw kɔnɔna na ko ale nimisi wasalen don sabula ko ni festival in bɛ bɛn de ko fɔ ko ni y'a ta k'a filɛ ko bi an bɛ don min na k'an ka Maliba in mago bɔ o de la k'ale bɛ folikan belebeleba se ni festival hakilina sɔrɔbaw ani a labɛnnibaw ma. O kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ ministre de l'artisanat et du tourisme n'o ye Madame Nina Wallet Intalu ye a fɛnɛ ma sɔn cogo si kɛnɛ in ka fɔ a kɔ. An ma dan o dɔrɔn ma sabula mɔgɔbaw dɔw wɛrɛ tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔ ani olu cɛra ka masala aw ni ne an ka jɛ k'olu ka kɔrɔfɔw lamɛn. Alors bon ni festival in bɛɛ lajɛlen depuis daminɛ an b'a ko kalama parce que ministère de la culture bɛ accompagner mais festival fila ka fara ɲɔgɔn kan yan o ye belebele parce que o de bɛ fɔ quoi l'union fait la force donc cɛ ye o ye a bɛ ɲɛ cogo bɛɛ la. Et puis festival au désert depuis an ka jamana in ye kɛlɛ in daminɛ a bɛ yala yɔrɔ la. Moi je pense que ya yɔrɔ in bɛ se ka kɛ yɔrɔ ye a bɛ se ka sigi yɔrɔ min nin tɛ désert ye sa nka désert ladege don donc vraiment hakilina ka ɲi kosɛbɛ. En réalité n'aw ye ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn o fɛn la paix ko kuma bɛ se ka k'a la aw yɛrɛ bɛ kɛ en paix a wagatinin damadɔni quoi donc ça veut dire que ni événement ninnu a man ka kɔ tigɛ quoi. Ça permet ka mɔgɔw hakili ɲina fɛn caman kɔ ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka hakili falen kɛ cohésion kɔnɔna. Imagine nordisi caman bɛ yan bi sudisi caman bɛ yan finmanw bɛ yan jɛman bɛ yan an bɛɛ de bɛ ɲɔgɔn kan yan donc o kɔnɔna la vraiment ne bolo kɔnɔ a bɛ se ka belebele kɛ paix ni cohésion kɔnɔna la. Ne contannen don kojugu n contannen yɛrɛ de don puisque dugu bɛɛ de sewara bi mɔgɔw bɔra Kulukoro yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ fɛn dɔ bɛ dugu kɔnɔna na bi. An kun y'a information sur les réseaux sociaux quand depuis très longtemps k'a fɔ ko festival min mais ka kɛ tan tɔ k'a ye k'a fɔ artiste fɛn fɛn fɔra an k'olu bɛɛ fana ye kɛnɛ kan vraiment an content an nimisi wasara kosɛbɛ n'Ala sɔnna ma ni tile saba Kulukorokaw bɛ bɔ i b'a fɔ kɔnɔkulu pour que kana mɔgɔw kɔkɔrɔmadon bon ka minnu bɔra pour que o kana ɲɛnafin a bɛ rôle ba de jouer par rapport à la paix ni hakilina dɔ bɛ mɔgɔ dɔw la dɔw hakili la k'a fɔ mɔgɔ jɛman minnu farikolo jɛlen don ani minnu farikolo finnen don olu de bɛ ka kɛlɛw wuli n'a fɔra ko an n'olu yɛrɛ farala ɲɔgɔn kan ka festival kelen organiser Festival Ciné Ado ani Festival au Désert vraiment nin ye koba de ye quoi donc mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ni duti kun b'u la k'a fɔ ko an ni minnu fara jɛlen don k'an tɛ mɔgɔ suguya kelen ye u b'a dɔn k'a fɔ sisan an bɛɛ de ye kelen ye mɔgɔ wɛrɛw de b'a senkɔrɔ vraiment ni a diyara anw ye kosɛbɛ a bonyana ma. Nin kelen kɛ an fɛ a bɛ bonya don ko la a bɛ karama don ko la parce que kɔrɔlen nin tɛ kɛ yan n'i y'a ye a kɛra yan sisan o kɔrɔ ye yɔrɔ min ye yɔrɔ duman don mɔgɔ bɛ se ka na sigi min y'i jaabi o kɛ nisɔndiya la donc ni nalen yan fɛ o ye hɛrɛba de ye ne bolo parce que a b'a jira ko k'an bɛɛ ye kelen ko Mali bɛɛ ye kelen i y'a kɛ Kidali o i y'a kɛ Tombouctou o i y'a kɛ Kulukoro a bɛɛ ye kelen ye n'i ye kɛɲɛli jira nin na a ka di ne ye kosɛbɛ a bɛnna ne ma c'est la culture situation min bɛ Mali la sisan a bɛ se ka yɔrɔ bɛɛ c'est pourquoi nin fɛn kɛli min bɛ kɛ a b'a jira ko k'an bɛɛ ye kelen ye k'an k'an bolo di ɲɔgɔn ma a ka ca Ala fɛ min ɲini a bɛ nɔgɔya.
anw ka jamana seko ni dɔnko tigilamaw fana y'u jɔyɔrɔ fin kosɛbɛ ni festival ko la sabula belebelew yera kɛnɛ in kɔnɔ n'o ye groupe tar hit Umu Sangare Kader Tarhanin Vie Farka Touré o n'a ɲɔgɔnna caman an y'a ye fɛnɛ ko kulukoro sɔmɔnɔw fɛnɛ ma sɔn cogo si ka to kɔfɛ ni festival ko in na olu ye labɛn min kɛ anw ni ne an ka jɔ k'o fɛnɛ lajɛ an gɛrɛna festival in labɛnnibagaw la n'an b'a fɔ ma nansarakan na organisateur olu ye kuma min fɔ an k'o fɛnɛ lamɛn. Comme y'a fait on t'a des festivaliers bon ne parce que groupe wala hare be festival organisé donc ne groupe wala chargé de communication et relations donc je suis organisatrice de l'événement donc festival Agna bora concept de la no festival ciné ado ko cinéma porté ado donc ni na 9e édition li donc un projet 2020 on a décidé que festival ciné ado bina ke festival min kelentina tama tuguni festival min tama festival to ni ñokonche donc au comme qu'on a la décidé que ni na 2020 9e édition avec un festival sur le désert ba ñokon fait festival sur le désert be bodon déjà oui Mali festival follow by atmeke Isakan qui est à quelques kilomètres de Tombouctou mais depuis 2012 crise kele festival teke tuguni festival de manake caravane me yala jien fantan nani festival nu ñokon ci donc on a décidé qu'en bolo di ñokon maka jeka festival sinado ka jeka fara ñokon festival kele en retour dako Agna koro tout simplement culture tamashek kana. Voilà, donc amo festival Agna Kennedy Kambi donc bien premier jour festival sur le désert est invité de anga dunon do anyu invité de kana festival ka comme anya fa chogo mina anga projet 2020 on a décidé quand amena ke festival mi kelinte tama amena ke valise mais fait ame fait beta la valise kono ame yala festival to ni ñoko ci ne nana festival de Kama a diyarani parce que mɔgɔ caman nana bamananw bɛ français bɛ a bɛɛ bɛ yan nɔ en fait ça montre la paix au Mali an balimaw ni hakili la aw ni ne an ye faamuyali caman sɔrɔ ni festival Agna ko in kɔnɔ sabula ni y'a mɛn ko Mali a bɛ bɛn de ko fɔ aw bɛɛ b'a kalama Mali ye dugu min ye siyaw ka ca sabula kadɔw bɛ yen kɔrɔbɔrɔw bɛ yen o n'a ɲɔgɔnna caman ne hakili la pour que ka bɛn sabati an kan ka fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn minɛ i n'a fɔ Agna labɛnbaw ye hakili min sɔrɔ ciné ado o ni festival du désert farala ɲɔgɔn kan cogo min na an maliyɛnw an kan ka fara ɲɔgɔn kan o cogo kelen de la walasa bɛn bɛ se ka sinsin cogo min na an ka jamana kɔnɔ nin tun bɛ dankari kɛ bi an n'aw ka nin masala kan an b'a fɔ aw kan bɛ diɲɛ waati wɛrɛ